bisimila Tamtam TV jabarani kani o ka kunnafoniya bulon olu dayɛlɛnnen bakuruba la kunnafoniya minnu bɛ an bolo ni an bɛna olu walawala k'u da aw tulo kan o la fɔlɔ o bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ président Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga olu wagati ni o ye Musa Mara ye wele bilalen don ale ma sariya tigilama olu fɛ. Ni an bɔra yen nɔ fɛn min kɔni lakanako bunakun kan an ka finitigilakaw olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ ni ka o sabati walasa jamana lakana o bɛ se ka kɛ cogoya min na an bɛna an da don o baaraw la ka olu walawala k'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kiriko bunatigɛ la fɛn min kɔni ye an ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni o ye Seydou Umaru Tarawele ye ale ka kiiri jaabiw olu bɔra an bɛna an da don o la ka o kɔnɔtaw ni ka olu da aw tulo kan ka a kuncɛ ni an ka farikolo ɲɛnajɛ o bunakun ka ye fɛn min kɔni sanfɛ dolanci musolaka minnu ka baara bɛnnen don o ma ni u si bɛ san 19 na olu sen tɛna ye darajɛba la mun ni a bɛna kɛ diɲɛ jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don o fɛnɛ na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ninnu de bɛna lase aw ma aw ka kunnafoniyaw kɔnɔ. Datigɛli la an tun ye a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ko an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ jamana maraba Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagatiw la ni o ye Musa Mara ye wele bilalen don ale ma sariya tigilamaw fɛ ka kɛ ni ɲɛgɛ kanɲɛ 10 ale ni 5 sanga 30 wagatiw ye a taara bila kiritigɛba ale ɲɛma ka a ɲininka a dalakaw na fɛn min kɔni ye kumaw ye ni o sɔrɔla ka o fɔ bɔlɔlɔ sira kan an bɛ wagati min na i ko bi an ka sariya tigilamaw ma ɲɛfɔli fosi kɛ k'a fɔ ko nin kɛra a welekun jɔnjɔnba ye nka an bɛ a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to ko wagati nata telimaw na ko an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye ni sɛgɛsɛgɛli caman ye ale ni walawalali caman ye a ko tɔ o mana tɛmɛ da min kan ni an bɔra yen nɔ lakanako o bunakun kan an ka finitigilakaw ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye walasa jamana lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na ka se ka dankarikɛ jatigɛ wale ma olu caman na an ka dugu caman kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ ka ye fo ka taa se ɲɔnɔ ale ni bɛr o ma k'a fɔ ko nin baara minnu ni olu bilala sen kan an ka finitigilakaw fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye laɲini kelen min bɛ a la o de ye ka se ka jamana kɛ a yɛrɛ ta ye an ka se ka an yɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔni ye nin banbagaci walew olu la cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kiriko nasiraw fɛ an ka kunnafonidila min ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Seydou Umaru Tarawele wagati tɛmɛnenw na ni wele kun bilalen bɛ ale ma bɔgɔ jeninen ka sababuya kɛ kumaw ye ni a ye minnu fɔ jamana wɛrɛ ɲɛma ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an kɛrɛfɛ jamana ye Guinée Conakry ale jamana ɲɛma ni o ye Mahamadu Dunbiya ye a ye ɲɛfɔli kɛ o ye a ka bɔlɔlɔ siraw ka kuma minnu ni an ka jamana marabaw ye a ye k'a fɔ ko o ye lagosilikanw ye o kama fɛn min kɔni o kiiri jaabiw olu bɔra ni kiiri jaabi kɔnɔna na o ye a ɲanki ni san 1 kaso ye k'a fɔ ko kalo 6 ko o kaso a na o kɛ an ka kasobonba kɔnɔna na kalo 6 tɔ ko o juruna don a la wa ko a na sarali kɛ ni o bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 1 ɲɔgɔnna o bɔɲɔnko la an ye o fɛnɛ sɔrɔ o kunnafoniya kɔnɔ ka o ɲɛfɔli kɛ aw ye ka se ka an ka kunnafoniyaw bakurubaw olu kuncɛ o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ an ka musolaka minnu ni olu kɛlen don ka farafinna sanfɛ dolanci ni o ye baskɛti ye ka o jɔnjɔnba ni ka o ta ka o da u kɔ la minnu sisan bɛ san 19 na k'a fɔ ko olu sen tɛna ye darajɛ belebeleba mun ni a bisimilalen don République Tchèque jamana maaw fɛ ni a bɛ diɲɛ seleke naani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ ko fɛn min kɔni ye gɛlɛyaw ye ko o sɔrɔla u ka visa ko la walasa ka u sense nin darajɛ kɛnɛ kan o kɛra ko ye ni an ka jamana cakɛda min bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli o baaraw bunakun kan ni olu ko faamuyali ma se ka sɔrɔ o ko la ko ka ɲɛfɔli kɛ walasa olu ka se ka a faamuya cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko an ka douane maaw ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛnw kilo 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko la an ka jamana avion jigisoba la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni samiya wagatiw olu bɛ an fɛ yen sisan nɔ maa minnu ka baara bɛnnen don sanjiko o nasiraw ma olu ye weleweleda kɛ jamanadenw ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la an ka dugu caman na ko sanji ka tiɲɛni ko o bɛna caya kosɛbɛ o kama ko bɛɛ lajɛlen ka se ka i hakili to i yɛrɛ la ani an bolofɛnw na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la k'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to Tamtam TV jabaranin ka ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ ko kunnafoniya jɛlenw olu na ta ni ka u di aw ma to dun kan ale jɛlen na wa bamananw fɛnɛ bɛ nin fɔ walasa ka bɔ kuma kɔnɔna na ko jɛnbe ko ni tɛgɛ kɛra ale la ko bɛɛ lajɛlen de bɛ a mankan mɛn nka maa minnu hakili juru carilen don olu de b'a faamuya k'a fɔ ko ci min b'a fɛ ka lase a ko bunakun kan o kama an b'a fɔ ko kunnafoni ale ye hakili fɛnɛ sanuyalen ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalam.